An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi tilegan in na min ye Mali gouvernement ye u ye bataki ci an ma. Minisiri min bɛ jamana kɔnɔna lakana ko kunna n'o ye Dawudu Ali Muhamɛdu nin ye. Bataki in bɛ tali kɛ wulikajɔ ni cɛsiri sinsinni baara la. Fala ye komi n tun y'a f'i ɲɛna cogo min. Kabini avril kalo tile 29 san 2026 Mali wolomasiri tabaw ye lajɛ belebeleba kɛ jamanakuntigi fɛ yen. Sɔgɔmada in na n y'a f'i ɲɛna n ko laɲini ye 16 ye min ye motoko ninnu ye olu tun b'a kɛ 5nan ye min bɛ ka lawaleya wa min filɛ nin ye zen o ye na ka 6nan ye. Fala n'i ye Dawudu ka bataki ta k'a lajɛ a b'a yira sa k'a fɔ ko ni maa min sera ka maa bamajɔlikɛba kangaran dɔw bɛ bi an ka jamana kɔnɔ ni maa min sera ka olu yɔrɔ dɔn k'a daminɛ sefa wari miliyɔn 500 la ka taa se miliyari 2 ma o bɛ d'i ma i ka baara kɛcogo ɲuman ani kɛlen ka kunnafoniyaw di kunnafoniya minnu jɛlen don ni nɔgɔ foyi t'u la ni wolomasiri tɔgɔ bɛ se ka baara kɛ n'a ye k'u bolo da maa kofɔlen ninnu kan i n'a fɔ bamajɔlikɛwalekɛbaw u bɛ wulikajɔ min na an ka jamana kɔnɔ n'u kɛlen don ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye ani u nɔfɛmaw sennɔ ye wolomasiri tabaw fana ye taabolo falen baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ u bolo cogo min na yaasa minnu bɛ yen n'u y'u ka kɛlɛkɛcɛw ye ka dan sigi olu ka waleyaw la o la bi alamisa la sa minisiri min bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna n'o ye général de division Dawudu Ali Muhamɛdu nin ye ale bataki bɔ ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa o maa kibaruya danganiya b'i bolo kibaruya ɲɛnama b'i bolo baara bɛ se ka kɛ ni kibaruya min ye min b'a to maa minnu filɛ n'olu tɔgɔ bɛna fɔ sisan olu bɛ se ka minɛ cogo min na min ye miliyari 2 ye ni maa min sera ka Iyad Agali n'u b'a wele ko alias Abu Alfadel ko o miliyari 2 sefa wari miliyari 2 o na d'i ma miliyari 1 ani miliyɔn 500 ni maa min sera ka Amadu Asan Sangare Bari n'u b'a wele ko Amadu Kufa walima Mɔbɔ k'u bɛ se ka o wari fana ta ka d'i ma n'o ye miliyari 1 ani miliyɔn 500 ye miliyari 1 ani miliyɔn 500 o bɛ ta ka di maa fana ma ni maa min sera fana ka min ye Abdulayi Mamudu Bekayi Jalo n'u b'a wele ko Julebi dɔw b'a wele ko Nampalakaw ka masa nka a wele tɔgɔba yɛrɛ o ye Sidi ye o ni maa min sera ka o kofɔ fana u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 1 o bɛ di o tigilama fana ma fala ye maa min fana mana se ka min ye Alikabas Ag Intala yɔrɔ yira k'a fɔ ko ale de filɛ nin ye a bugunatigɛ filɛ nin ye i ta ye miliyari 1 ye miliyɔn 500 ni maa min sera ka Zidan Ag Ita n'u b'a wele ko Otman Al Ansari Abdel Hakim Al Kidadi ko ni maa min sera ka o yɔrɔ yira min ye sefa wari miliyɔn 500 ye o bɛ d'i ma Bilal Ag Sherif ni maa min fana sera ka o yɔrɔ yira min ye sefa wari miliyɔn 500 b'o d'i ma min ye Abdurahman Al Bata Al Lansari Al Jazari ni maa min fana sera k'o yɔrɔ yira min ye miliyɔn 500 ye o bɛ d'i ma gouvernement ka communiqué in kɔnɔna na a ko maa minnu kofɔlen filɛ nin ye fanga yɛrɛ kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka se ka u yɔrɔ ɲini u bɛ baara cɛjugu la yɔrɔ o yɔrɔ dan bɛ se ka kari o la cogo min na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ welewelema in da kun ye o ye gouvernement ko fana ko min ye jamanadenw ye u k'u hakili to u yɛrɛ la min ye kunnafoni ɲɛnamaw ye kunnafoni min bɛ se ka wolomasiri tabaw dɛmɛ u ka se ka ni maa ninnu yɔrɔ ye u ka se ka di u tulo kan cogo min na ko o de bɛ diya u ye Mali gouvernement kɛlen filɛ ka nin min kɛ nin ye n'o ye Iyad Agali Amadu Kufa Bilal Ag Sherif ka taa se Alikabas Ag Intala n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma ko nin ye wulikajɔ kura ye nin ye fɛɛrɛ kuraw ye nin bɛna n'a to baara min bɛ kɛ jamana kɔnɔna na kibaruya sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min o baaraw ka se ka sinsin waleya in yɛrɛ bɛ tali kɛ fana bamajɔlikɛwale kɛlɛli baaraba min bɛ jamana kɔnɔ dugudenw ka se ka olu sen don o la u ka wolomasiri tabaw dɛmɛ u ka lakana ko la ko a bɛ tali kɛ o la sa jamana ɲɛmaaw kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ ko maaw k'a bila u kunna don nataw la fala ye min ye armée ka wulikajɔ dɔ de bɛna fara a ka marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sabula sɔgɔmada in na an ye communiqué minnu kalan i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko kɔnɔna na motokow fɔra an ye min fana ye o la fala ye maaw bɛ ka moto jakaritaw don a la jakarita t'a la dɛ jakarita ma fɔ maa ye a fɔra ko awjin ninnu de min ye moto minnu don olu dɔnnen don wa min ye maa caman bɛ olu bɛ ka kibaruya caman d'a ko kan o fana olu fana ma fɔ tu fana ale ni kungoba minnu fana fɔra fala ye maaw k'u hakili to o yɔrɔ ninnu na sabula nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen o de bɛna daminɛ sisan armée ale fɛ yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na nin kibaruya de tun bɛ yen ka bɔ minisiri Dawudu Ali Muhamɛdu yɔrɔ communiqué min ni a yɛrɛ y'a ci an ma
k'an bɛ se k'a da jamanadenw olu tulo kan a k'an bɛn waati wɛrɛ